Boko belajili honi yantuma homunu be kan lameni wakatina amalo dania ka fo kabe mali barakelo ka jemukan kenedika jemukan midu hadabole do anga jamana barakelo belajili ni kama e mogo munu be fe ni ka chekeda ka sika la kudon walma be bara suga munu ke i ka sika o nyefo mogo ye chuga amana ke bara fionfe i kera fonctionnaire bulla barakelo amana ka fe na yan wuli ambisi awma wa baɲumankɛ tɔn mɔgɔ minnu fana bi ni olu bɛ fɛ k'an ka nin jɛmukan in k'an dɛmɛ an ka baara la aw ka dɛmɛ ni aw mago bɛ an na fana an ka kunnafoni o bɛ jɛmukan in kɔrɔ bi bi in na ani promoteur dɔ de bɛ ɲɔgɔn bolo ni ale ka baara ale bɛ entreprise baara de la nka ko kuma ka ɲi a tigi yɛrɛ da an bɛ kuma di a ma a ka ɲɛfɔli ka ɲi a ka baara tagabolo la n balimakɛ somɔgɔw tɔɔrɔ se alhamdulilayi baasi tɛ yen n ka foli b'aw yɛrɛ ye ne tɔgɔ ko Ntoye i y'a fɔ cogo min na n bɛ baara kɛ entrepreneuriat cadre kɔnɔna na ni ka jɛkulu sigi jɛkulu min b'a to mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ sabati baaraw kɛ voilà donc n'i y'a ta o bolo kan an bɛ fɛnw kɛ an ko min ma ko formation ka mɔgɔw kalan minnu tilala kalan na walima minnu yɛrɛ ma tila fɔlɔ k'u dɛmɛ k'u hakilina fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ k'u ka kalanw sabati an bɛ fɛn kɛ fana min an k'a ma ko représentation c'est à dire ka mɔgɔ nɔbila ta i bɛ ko dɔ kɔnɔna na i bɛ jamana wɛrɛ la ou bien i bɛ région wɛrɛ la nka i mago bɛ ka baara kɛ an bɛ yɔrɔ min na an bɛ se k'i nɔbila ta k'i dɛmɛ o cadre fana kɔnɔna na principalement an bɛ fɛn kɛ an ko min ma ko orientation professionnelle ani coaching de vie d'accord baasi tɛ nka e nin baara min ni e ka choix portera a kan a sɔrɔla mun de fɛ ayiwa sani n k'o ɲininkali jaabi n b'a f'i ɲɛna fɔlɔ n k'an ka entreprise tɔgɔ ko astuce prestation n'i ko ko astuce prestation i ko ko n y'a fɔ cogo min na sisan orientation professionnelle ani coaching de vie mun kama n ye nin baara in sugandi ɲininkali ɲuman n y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw mago bɛ jukɔrɔma dondonni na mɔgɔw mago bɛ dɛmɛ na ka d'a kan k'a fɔ ko bɛɛ ye kalanw kɛ dɔw yɛrɛ ye kalanjanw kɛ dɔw yɛrɛ fana ma kalan kɛ nka baara sɔrɔ bɛ ka k'u ma baara ye o kama an y'a ye k'a fɔ dɔnniya min b'an bolo dɔnniya min b'an na an ka fɛɛrɛ tigɛ ka o mɔgɔ masinaw dɛmɛ k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ u yɛrɛ la k'u dɛmɛ u k'a dɔn u ka laɲiniw ye min ye min b'a to u yɛrɛ fana ka se ka bɔ u yɛrɛ la sabula bɛɛ ni hɛrɛ ka kan n'i ko hɛrɛ i ko fɛɛrɛw an ka baara de ye o fɛɛrɛw waliyali ye pour que o mɔgɔ masinaw ka se ka sira sɔrɔ u fana ka nimisiwasa sɔrɔ komi tɔw b'a sɔrɔ cogo min na d'accord nka danfara jumɛn de bɛ orientation professionnelle ale ni coaching de vie ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa danfara bi nin fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ an b'a daminɛ ni coaching de vie ye n'i ko ko coaching de vie i ko ko ka mɔgɔ dɛmɛ n'i ko ko dɛmɛ i ko ko k'a dɔn fɔlɔ a tigi bɛ situation jumɛn na a bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna na est ce que a tigi hakilina lafiyalen don wa est ce que a b'a fɛ ka ko min kɛ a kow ɲɛnen don a bolo wa walama a ɲɛnen t'a bolo wa coaching de vie jɔyɔrɔ ye o ye ka a to mɔgɔ ka o ɲininkali ninnu tengu i yɛrɛ la n'o ɲininkaliw tenguli la a ka ca ala fɛ i b'a dɔn e yɛrɛ ye jɔn ye n'i ko ko e yɛrɛ ye jɔn ye c'est comme si dɔnniya minnu b'i la est ce que u bɛ bɔli kɛ pour que i ka se ka bɔ i yɛrɛ la wa walama dɔnniya minnu b'i bolo est ce que i bɛ se waliyali ɲuman na pour que i ka se ka nafa sɔrɔ a la wa donc coaching de vie bɛ bolo o kan an b'o baara kɛ pour que ka mɔgɔw dɛmɛ u k'a faamuya k'a fɔ ko pour que i ka se ka bɔ i yɛrɛ la f'i k'i yɛrɛ dɔn f'i k'a dɔn e yɛrɛ bɛ mun dɔn est ce que i bɛ min dɔn a bɛ se ka fɛn s'i ma ou bien a tɛ se ka fɛn s'i ma donc coaching de vie bɛ bolo o kan mais n'i ko ko mentoring i ye fɛn wɛrɛ fɔ kelenw tɛ ka da mun kan mentoring bɛ waleya baara hukumu kɔnɔna na a ka ca ala fɛ i bɛna sɔrɔ baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na sisan mɔgɔ kura dɔ bɛ yen min ye baara daminɛ mais a ma matarafa fɔlɔ mais dɔ wɛrɛ bɛ yen min mɛnna a la kosɛbɛ ale ka dɔnniya ka bon donc ale principe ye jumɛn ye ka mɔgɔ kura kalafa mɔgɔ la mɔgɔ min b'a dɔn ka ban pour que min b'a dɔn o ka se ka min t'a dɔn
jukɔrɔma dondo a k'a dɛmɛ pour que a ka se ka baara taabolo faamuya a ka se ka baara kɛcogo matarafa walima min b'a to a yɛrɛ bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la ka na se yɔrɔ la min na min bi ka jukɔrɔma dondo fo yɛrɛ fana ka nimisi wasa sɔrɔ donc coaching de vie ale ni orientation professionnelle ni mentoring bi don ɲɔgɔn kɔnɔ yɔrɔ dɔ la nka ni ye orientation professionnelle ta i ko ko minnu bɛ baara kadara kɔnɔna na est ce que u baara min na u t'a fɛ k'a falen wa walama u yɛrɛ ma baara daminɛ fɔlɔ u bɛ kalan na a ka kan u k'a dɔn depuis u ma tila kalan na mun de ka ɲi olu ma baara hukumu kɔnɔna na donc n'i ye nin fɛn ninnu fara fara ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ n'i y'u ɲini k'u dɔn n'i ye baara daminɛ i bɛ nimisi wasa sɔrɔ nka nin baara ninnu ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ sisan est ce que kalan de bɛ a kama walasa i ka se ka kɛ nin baarakɛla ninnu ayiwa n'i ko ko ka mɔgɔ jukɔrɔma don an bɛ ka baara min kɛ baara nɔgɔn tɛ kalan jɔnjɔn tɛ yen bi na an bɛ yɔrɔ min na mais a baara bɛ sen na n'i ye kalan yɔrɔ bɔ a la i ko ko faamuya mɔgɔ minnu b'a kɛ a ka ca ala fɛ mɔgɔw don minnu mɛnna baara kadara kɔnɔna na donc o mɛnni in b'a to u hakili fɛrɛlen don kosɛbɛ o hakili fɛrɛ b'a to u bɛ se ka don mɔgɔ wɛrɛ jigiya kɔrɔ ka fɛnw kala a tigi kun fɛn minnu b'a to a tigi bɛ se ka sira sɔrɔ kalan fana jɔyɔrɔ b'a la bi in na fɛnw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan mun ye kalanw ye nka kalanjanw tɛ kalan kunkurunin don ka taa kalo 1 kalo 2 kalo 3 la min b'a to minnu bɛ jukɔrɔma dondonni kɛ u ka se ka a dɔn fɛɛrɛ jumɛn wɛrɛ b'a to fɔlɔ i k'a dɔn mɔgɔ bɛ degun kɔnɔna na kelen fila n'i ye fɛɛrɛ ninnu waleya i kan ka mun kɛ pour que a tigi ka se ka bɔ a yɛrɛ la ou bien n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ degun kɔnɔna na a yɛrɛ lafiyalen don ka ban mun bɛ se ka kɛ pour que a ka lafiya in ka se ka sabati ka tɛmɛ o bɛɛ kan donc o kalanw labɛnniw bɛ sen na min b'a to a baara ka di minnu ye olu fana ka se ka don a la nka a tɛ taa an bɛ fɛn min wele a tɛ taa faamuya kɔ a tɛ taa mɔgɔ dɔnni fana kɔ nka est ce que siko fana bɛ a la walasa i ka se ka mɔgɔ kalan ka kɛ coaching ye olu ni a ɲɔgɔnna caman ayiwa n'i ko ko an minnu bɛ jukɔrɔma dondonni kɛ siko t'a la en principe hali ni siko kan ka k'a la a bɛ dépend dɔrɔn connaissance ko yan fan fɛ a ka kan n'i ko k'i bɛ mɔgɔw jukɔrɔma dondon i yɛrɛ ka dɔ dɔn n'i tɛ dɔ dɔn i tɛ se ka dɔ fɔ dɛ donc u bɛ a bɛ mɛn ka caya j'allais dire mɔgɔw b'a ɲininka yala mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka jukɔrɔma dondon ka daminɛ san hakɛ jumɛn na bɛɛ bɛ jukɔrɔma dondon denmisɛnnin fitinin bɛ jukɔrɔma dondon cogo min na mɔgɔkɔrɔba fana bɛ jukɔrɔma dondon ten ka d'a kan k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka ye fili kɔnɔ i ka diɲɛlatigɛ wagati bɛɛ la bamananw ko ten ko denmisɛnnin bolo ko ɲuman k'o de bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni donc denmisɛnnin mana faamuyali kɛ ka joona a ka ca ala fɛ a yɛrɛ fana bɛ se ka mɔgɔkɔrɔbaw jukɔrɔma dondon denmisɛnnin fitinin fana ka kan ni jukɔrɔma dondoli ye ka da mun kan sabula mɔgɔya yɛrɛ tɛ sabati ni lamɔ tɛ mɔgɔ la mɔgɔya yɛrɛ tɛ sabati n'i tɛ taa fan dɔ yɛrɛ la a bɛ fɔ wagati dɔ la ko mɔgɔya sigilen don yɛrɛdɔn kan yɛrɛdɔn in tɛ dɔwɛrɛ ye o yɛrɛdɔn in ye lamɔ sabati ko ɲuman de ye an ka société yɛrɛ n'i y'a ta k'a filɛ i b'a ye k'a fɔ ko an sinsinna lamɔ kan kosɛbɛ lamɔ in généralement a bɛ mɔgɔw permettre u ka taa fan dɔw yɛrɛ la u ka se ka bɔ u yɛrɛ la wa a ka ca ala fɛ u ka nafa s'u yɛrɛ ma u ka nafa se u jɛɲɔgɔnw fana ma ok nka aw ka sarako u bɛ cogo jumɛn de la ayiwa n'i ko sara wagati dɔ la kuma ka ca dɔɔni sabula an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a caman bɛ yen an tɛ wari minɛ u la sabula an bɛ baara min kɔnɔna na nin baara kura don an ka jamana kɔnɔ o kama an bɛ mɔgɔ minnu jukɔrɔma dondon daminɛ na an tɛ fɛn minɛ u la pour que u yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ an bɛ ka baara min kɛ baara sugu jumɛn don ni u y'a nafa dɔn o waati la an bɛ sɔrɔ ka sarali don a kɔnɔna na ayiwa mais minnu bɛ a ko dɔn ka ban olu bɛ sarali kɛ bon sarali in suguya fila b'a la suguya fɔlɔ ye jumɛn ye suguya fɔlɔ ye baara kɛ o kɛ i bɛ wari sara suguya filanan ye minnu ye mɔgɔ kuraw ye entrepreneuriat kɔnɔna na n'u mago bɛ jukɔrɔma dondonni la an k'u dɛmɛ u ka se ka sira sɔrɔ u ka se ka bɔ u yɛrɛ la u fana ka se ka nafa sɔrɔ olu an bɛ partenariat de signer olu fɛ min b'a to an tɛ wari minɛ u la yɔrɔnin kelen an b'u jukɔrɔma dondon fo wagati min na an k'a ye nafa bɛ ka don na donc o wagati la wari o wari mana don purutinimi ko la ka dɔ lase an yɛrɛ ma sabula n'i ko baara ye ko k'a nafa
nka aw ka nin baara ninnu gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan kosɛbɛ a kɔnɔna na? ayiwa baara kɔni ni gɛlɛya ti ban gɛlɛya kun fɔlɔ ye min ye fu ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen u b'anw contacter k'a fɔ n mago bɛ nin na n mago bɛ nin na n'i ye fɛɛrɛw don u kɔrɔ a bɛ se yɔrɔ dɔ la dɔrɔn u b'u kɔ don i la sabula olu yɛrɛ fɛ e kan ka kɛ olu ye fu kɔni tɛ ban diɲɛlatigɛ la mɔgɔ kan ka ɲɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn ma o ye kelen filanan o ye jumɛn ye a ka ca ala fɛ i bɛna sɔrɔ an yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu tɛ yen min b'a to an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka yɔrɔ jan filɛ ka se ka programme sigi sen kan min b'a to mɔgɔ minnu bɛ s'an ma u ka se ka da an na kosɛbɛ kelen u ka se an fana ka se ka u dɛmɛ ka se yɔrɔ la min b'a to an bɛɛ ka nafa bɛ bɔ a la wa jamana yɛrɛ ka nafa bɛ bɔ a la. nka ladilikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin sinfilakaw ma? ayiwa n'i ko ladilikan a caman bɛ yen ka n b'a kɛ kunkurunin ye bi bi in na n bɛ se ka min fɔ sifinkaw c'est que mɔgɔ man k'i dulon kalan dɔrɔn na mɔgɔ kan ka bolola baara dɔ boloda gɛrɛfɛ sabu kalan dɔrɔn tɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la o ye kelen filanan mɔgɔ ka n'i tɛgɛ fila da i sen kan ko n y'a ɲini k'a ɲini fo ka dɛsɛ ayi baara ɲini fana ye kalan de ye o baara ɲini fana kɛcogo de bɛ ala o n bɛ misaliya ta a ka ca ala fɛ n bɛ mɔgɔ caman dɔn minnu sera ma i bɛna sɔrɔ kalo yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛ baara ɲini siɲɛ kelen siɲɛ fila n'u ma wele dɔrɔn u bɛ découragé u b'u bolo b'a kɔrɔ o ye fili de ye o n'i ko ko baara ɲinini i bɛ se ka semaine o semaine i ma baara ɲini sɛbɛn bila a ka dɔgɔya a man ka jigin 6 jukɔrɔ o b'a to a ka ca ala fɛ n'i y'o kɛ et puis a kɛko ɲuman na i bɛ sira sɔrɔ fura foyi ti a la o kumana u k'u cɛsiri hali bi u k'a dɔn fana ko entrepreneuriat fana ye bɔda dɔ ye a ma nɔgɔn c'est vrai mais ni fɛn min nɔgɔyara dɔrɔn diya t'o la wa nafa t'o la o kumana u ka o yɔrɔ jateminɛ n hakili la n'an taara o bolo fɛ a ka ca ala fɛ bɛɛ bi i niyɔrɔ sɔrɔ an kɔni bi yan an ka baara ye dɛmɛni ye ni minnu sera an ma n'an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ ni ala sɔnna ma. ni mɔgɔ minnu mago bɛ aw la sisan u bɛ se k'aw lasɔrɔ cogo di? ayiwa an bɛ bɔlɔlɔ kan an ka baara kun fɔlɔ bɛ kɛ bɔlɔlɔ kan n'u k'o ma ko internet an ka sitiw bɛ yen n y'a f'i ɲɛna daminɛ na n ko an ka entreprise ye Asprest ye ni mɔgɔ min yɛlɛla bɔlɔlɔ kan a ka ca ala fɛ n'i ye Asprest composé i bɛ an lasɔrɔ walama n'i ye ne yɛrɛ tɔgɔ tape bɔlɔlɔ kan n'o ye Nuhu Ture ye a ka ca ala fɛ i bɛ n lasɔrɔ o tɛmɛnen bɔlen a la numéro de téléphone b'an bolo nka n bɛ kelen di n'o ye 70 23 43 91 a ka ca ala fɛ n'i y'an laɲini nin sira ninnu fɛ i b'an lasɔrɔ wa dɛmɛ minnu bɛ an bolo kan minnu bɛ kɛ fu la an b'olu kɛ mɔgɔw ye fu la nka minnu ka kan ni sara ye ayiwa an b'olu fana filɛ ji ɲɛma jɔlen na ayiwa kuma filɛ o sara olu bɛ kɛ i n'a fɔ cogoya jumɛn de la sisan? ayiwa n y'a f'i ɲɛna n ko saracogo fila bɛ yen saracogo fɔlɔ ye an mana activité fɛn fɛn kɛ dɔ bɛ sara a bɛ se ka taa pourcentage kunda mais ko bɛɛ ye bɛnkan de nka mɔgɔ dɔw bɛ minnu an n'u bɛ partenariat kɛ partenariat kɔnɔna na a ka ca ala fɛ an tɛ wari minɛ sabula an bɛ an jigi da ɲɔgɔn kan o la ni an bɛ ko minnu kɛ n'u bɛ o mɔgɔ masinaw concerné an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ni fɛn b'u fana bolo ka kɛ wagati min na an fana bɛ far'u kan k'u dɛmɛ k'o ko kɛ donc o b'a to wariko kuma tɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sabula n'i ko ko baara i ko ko jɛɲɔgɔnya o jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na ni wariko kuma tɛ fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛ yen bon ni o partenariat sugu de t'an cɛ sa wariko kuma bɛ fɔ n y'a fɔ daminɛ na n ko n'i ko ko wari minnu bɛ daminɛ na an tɛ se k'a f'u ɲɛna k'u ka wari sara ye sabula n'i k'u ka wari sara ko daminɛ na a bɛ na ni gɛlɛya ye bon pour que k'o éviter an b'a to u ka se yɔrɔ la yɔrɔ min b'a to u bɛ revenu dɔɔni sɔrɔ o la sa an bɛ sɔrɔ k'a jateminɛ a bɛ taa bolo o tɛ baasi ye nka ɲɛna an ka kuma kuncɛ komi aw yɛrɛ ka baara sinsinnen don ka sifinnakaw dɛmɛ olu ni a ɲɔgɔnna caman laɲini jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma nin baara ninnu kan du kɔnɔ? ayiwa laɲini ka ca nka n b'a kɛ kelen ni fila ye u ye belebele kɛ sabula u ye
structure sigi sen kan n'o ye baaradaw ye minnu bi entrepreneur dɛmɛ kosɛbɛ nka ne hakili la n'i ko ko dɛmɛ kɛcogo de fana bɛ dɛmɛ na n'i ko ko dɛmɛ ɲɛsinnen don minnu ma a ka kan i k'u ɲininka u yɛrɛ kunkanko ye jumɛn mun de bɛ se ka kɛ u ye min b'a to u ka baara bɛ ɲɛ u bolo sabula an bɛ ka baara min kɛ nin faso jɔ baara de don ka i mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ k'a jukɔrɔma don ne hakili la sara t'o la o kama an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka gɛrɛ anw na an fana b'u laɲini ni ala sɔnna ma nka ne hakili la an bɛɛ bɛ jamana taa ɲɛ de kɔ n'an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan ni gouvernement an bɛ se ka dalafalen fɛnw kɛ min b'a to u bɛ se k'an dɛmɛ i n'a fɔ kalan tasira i n'a fɔ minan tasira fɛn caman wɛrɛw min b'a to an bɛ se ka jamanaden tɔw dɛmɛ pour que bi na an bɛ chômage kadara minnu kɔnɔna na an bɛ difficulté économique financière minnu kɔnɔna na an ka se ka jeunes tɔw dɛmɛ n'o ye sifinnakaw ye u fana k'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka bɔ i yɛrɛ la ka sɔrɔ i ma siri mɔgɔ wɛrɛ la. D'accord. Mɔgɔ wɛrɛ foyi wɛrɛ t'i bolo ka fara nin kan. Ayiwa ni fɛn bɛ yen n b'a fɛ ka anecdote ni dɔ fɔ joona a bɛ kalo 2 bɔ dɔ ye n wele sunkurunin dɔ don a ko ka dɛmɛ don a ma k'a mago bɛ wari la ko degun dɔw bi a da la k'a bɛ fɛ k'o degun wuli ne kama n ko fɛɛrɛ bɛ n bolo n'a ti k'a ma baasi ye a ka se ma ne ni pharmacie caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛna ale ni olu ɲɛ yira ɲɔgɔn na wagati ni wagati a bɛ se ka taa yen wuladafɛlaw fɛ k'olu ka yɔrɔw furan ka jɔsi a bɛ sɔrɔ min kɛ o la o sɔrɔ bɛ se k'a permettre a k'a ka degun wuli ka bɔ a kan o tɛmɛnen kɔfɛ a ka se ka hali peut-être kalan wɛrɛw boloda min b'a to a bɛ lafiya wa a yɛrɛ bɛ se ka ko wɛrɛw boloda min bɛ hɛrɛ se a yɛrɛ ma a bɛ hɛrɛ se a jɛɲɔgɔnw ma nka n kamana gana ka da mun kan a tigi ye n jaabi ko ale tɛ baarakɛla ye k'ale tɛ baarakɛla ye o ye n kamana gan kosɛbɛ n bɛ fɛ ka min fɔ ka fara a kan mɔgɔw k'u hakilinaw falen sabu n'i ko ko jɔn bibi in na jɔn tɛ mɔgɔ ye min minɛnen don mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka siri jɔn ye mɔgɔ ye min hakili ma dayɛlɛ jɔn ye mɔgɔ ye min hakili la ko baara tɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la ko mɔgɔ kan ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya la ni an ye nɔgɔya bɔ an ka taabolo la hakili la sifinnakaw bibi in na u ka problème fanba ye o ye n'u y'o bɔ u ka taabolo la hakili la lafiya fanba bɛ sɔrɔ n b'a fɛ ka nin de fɔ kuma kuncɛ la. Lamɛnbagaw hakili la o ye caman faamu an ka bi baro nin na ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma.